Tarawele ne y'an sigilen kɛnɛ kan wari n'an sigira waleɲumandɔn fo lamɔ ta ni ka lamɛnbaaw sɛgɛrɛ lamɛnbaa sɛgɛnbali lamɛnbaaw ɲinɛbali Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'i y'a mɛn ko radio i b'a fɔ k'a lamɛnbaa wari jɛgɛ fanga ye ji ye fanga wɛrɛ t'an na o de y'an ka lamɛnbaaw ye maa minnu b'u ka sunɔgɔ bila maa minnu b'u ka maamako bila wari ko jɛgɛ fɔ ka kunnafoni bala waati sera mun de bɛ an bolo k'a d'olu ma ni waleɲumandɔn tɛ ko Ala k'u sara k'u ni ce u yɛrɛ ye wari ni dugu jɛra a bɛ girin donso bɛ n'a kungo ta fan don wari bilakun wɛrɛ t'an na o de ka kunnafoni balan sɛgɛrɛ wari sɛbɛnnikɛla n'o ye kalimu ta baw ye olu ka magwan olu ka siɲɛna olu ka sɛbɛnni anw tɛ taa kɛnɛ kan an sen t'a la an da t'a la n'u y'a sɛbɛn kuma dɔ la kuma kelen na an bɛ ɲɔgɔn ye n'u y'a sɛbɛn kuma dɔ la Bɔkari a bɛ taa maaw jimi sira fɛ wa kuma dɔ la a bɛ goya maaw ye Bɔkari a mana ka fɛn o fɛn ye anw ta ye lakalili ye ni maa min ye kunnafoni duman sɔrɔ don min na anw ta ye lakalili ye ni maa min ye kunnafoni goman sɔrɔ don min na anw ta ye lakalili ye anw ka foyi t'a la nka an bɛɛ ye kunnafoni dila ye bi baara taabolo filɛ an bɛ Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la Bɔkari Tarawele Bɔjabata ye bi kunnafoni tugu ye Amadi ka yamaruya kɔnɔ kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ a kɛn bɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sosɔn an bɛna an sɔnni sigi a kan sisan Bɔjabate k'an ka nɛni o ka dabila Facebook ni réseaux sociaux tɔw sanfɛ pewu a man ɲi hali n'a sɔrɔla maanifin a tɛ sira ɲɛnama kan dala juguya o dabila a man ɲi dɛ n'i ko i bɛ maanifin buruja n'i ma farati i labanko bɛ juguya o ye tiɲɛ dɛ bala cogo bɛ di n dɔgɔ Bɔkari ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Bɔkari ne bɛ n tɛgɛ don joona le matinal la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Isiyaka Sidibe fulakɛ a ka kalimu ka di fulakɛ ko Bɔkari ale bi to sira tɔ an ka guwan halisa référendum Bɔkari min ye Mali ka constitution kura ye Bɔkari min ye dagaba lamagara sɛbɛnnikɛla ko kabini jumadon colonel Ablaye Mayiga n'ale ye gouvernement ka kuma lasela ye ale bɔra ni ka kunnafoni ka santalama Bɔkari ka daminɛ don ka na bila bi la Bɔkari min ye ɲuguɲugu ɲagaɲaga o de wulilen don ka jɔ kɛlɛw sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw welelen bɛ gundo soni kɔnɔ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ Bɔkari jamana marabaw de ka hakilina don jamanadenw de ka laɲini don Bɔkari min ye jamana sariya sunba bɛ se ka yɛlɛma cogo min na Bɔkari ni jamanadenw ye min laɲini ka ɲɛmaw fɛ wajibi ɲɛmaw k'o bolo da Bɔkari min ye Mali constitution ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 Bɔkari a ma ɲa min kɔ yɛlɛma bɛna kɛ baaraw la sɛbɛnnikɛla ko kabini colonel Ablaye Mayiga ale ye nin kuma in santalama ka da jamanadenw tulo kan Bɔkari sama-samani baaraw de daminɛna juin kalo tile 18 malidenw bɛ don gundo soni kɔnɔ oui b'a la non t'a la sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛyɔrɔ bɛ a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Bɔkari min ye jamanakuntigi jamanadenw ye dana ta ka da maa min kan Bɔkari min ye lakika sariya kɔnɔna la n'o ye Alifa Umaru Konare ale dɛsɛra jamanadenw ye dana ta ka da maa min kan min ye Amadu Tumani Ture ale dɛsɛra jamanadenw ye dana ta ka da maa min kan Bɔkari n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale y'a ta ale dɛsɛra Bɔkari maa min nana min ye coup d'état la jamanadenw ko k'u b'o de fɛ ko k'a kɛ Bɔkari n'u dun y'a kɛ k'a kɛlɛyɔrɔ bɛ min wa b'a kɛ fana k'a kɛlɛyɔrɔ bɛ min kana siga fiyewu jamanadenw ye dana da minnu kan olu dɛsɛra a fɔra ko maa man k'a kɛ ni jamanadenw ma dana da i kan o tuma n'olu dɛsɛra min dun mana kalafili la n'u sera k'a kɛ o de b'a k'a t'i kɔfilɛ o de bɛ fo wa walima o de bɛ buruja sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ dɔrɔn ye Mali ko filɛ nin ye dɛ a kuma tɛ fɔ ka ban a ko n'i ye nin ko in lajɛ min ye nin ɲɛfɔli la a ko colonel Asimi Goyita a ma nin kɛ yɛrɛ yira kama a ma nin kɛ tɔgɔ ɲini kama Bɔkari k'a ye nin kɛ malidenw ka nafa ni tɔnɔ de kama a ko malidenw ka lajɛ de senfɛ min ye assise nationale la malidenw de ko Mali constitution ko k'a yɛlɛma Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko Mali constitution min yɛlɛmali ko kuma bɛ da kɔnɔ maa joli minnu dɛsɛra la malidenw de tɛ wa jamanakuntigiw de tɛ wa sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ni jamanadenw yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ k'a ka kɛ mun de la a ti kɛ ni malidenw ko Asimi k'a kɛ ni Asimi dɛsɛra o tɛna kɛ jiginna belebeleba ye wa nka ko an bɛ don min na ko bi maa dɔw de kɔni kɛn bɛ ka wuli k'u kankara min kɔni constitution ko ye Bɔkari ko kuma dɔ b'a kɔnɔ dɛ ko k'o de sama ka bɔ a kɔnɔ n'o ye laïcité ko kuma ye k'olu tɛ fɛ k'o mɛn u tulo la u tɛ fɛ a ka ye constitution kɔnɔ ne ko laïcité ye mun dɔ de ye siɲɛ joli le an bɛ k'a fɔ n'an dakɔnɔ ji tɛna ja i bɛ diinɛ minɛ i ka t'o la e bɛ min na e ka t'o la hali kunna ma dɔ fɔ nin na ne bɛ min na ne ka t'o la maa si kana maa dakɔrɔbɔ
gɛlɛya bɛ min maa kana maa ta lafɔ a bolo gɛlɛya bɛ min bɛɛ ka to i ka bato sira a filɛ dɛ ni tiɲɛ ye bɛɛ min fɛ n'an sera ala yɔrɔ a bɛ sariya tigɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko Isaka Sidibe Mɔgɔ Tarawele a ko min ye colonel Asimi Goyita ye e ko sama-samanin bɛna ale lasigi a kɔ de Bɔgɔdi sabu wulikajɔ min kɛra ɲɛnabila baaraw la Bɔgɔdi min ye Mali constitution kura ye k'a dilan pewu k'a ban pewu Bɔgɔdi k'a da min ye tabali sanfɛ jamanadenw de bɛna ka na jalatigɛ Bɔgɔdi ko bisi tɛ da maa kan na marifa tɛ ta maa kama i ka wi ta walima i ka nɔ ta k'o bɛ malidenw yɛrɛ ka ŋaniya n'u diinɛ bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye sama-samani ye jamana mago t'o la bi Bɔgɔdi gɛlɛya mun bɛ jamana in kan an kana na dɔwɛrɛ ko ka fara kan an kana na kɛlɛ wɛrɛ wuli tuguni Mali mago bɛ basigi la Bɔgɔdi ko n'an dun ma bɛn nin togoya in na maa minnu b'an kɔ n'o ye juguw ye e k'olu tɛ n'u sago sɔrɔ a ko min kɔni y'an ka jamana ye a mago bɛ kelenya la a mago bɛ jamanadenw ka wulikajɔ la jamanadenw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma jamanadenw ka basigi k'a ɲɛsin ka jamana faso Maliba ma o don kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matinali kɔnɔ Isaka Sidibe ale ka sɛbɛnni don Isaka Sidibe ka fara le matinali kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wa Jabate o ko tɛ ko fiɲɛtɔ ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ laadalatile don n'o tɛ a t'a kun bɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon i da tula maa minnu murutilen na ka ɲɛsin référendum ko in ma e ko Nouvelle Horizon a kuma tɛ a ko kan wa Fazirikɛba n'o ye Demba Konte ye Demba Konte ko fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali au coordinateur général n'o ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ye e ko a ma kɔrɔfɔ ni k'a kule k'a bɔ wa a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla kunnafoni kalama kunnafoni min n'a bɔla ka kala gouvernement ka kuma lasela fɛ n'o ye porte parole la transition ye n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye wa o fana bɔlen koyi wa k'a balila bɛɛ lajɛlen na bawo min ye collège transitoire ye minnu a fɔ collège électoral ye olu jɛkulu min n'o kan ka wulikajɔ kɛ min ye référendum ye n'o ye dasumusumuli wale ye an b'a fɛ wala an t'a fɛ o taabolo ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko wa k'o o communiqué min gala n'an ka jabarani fɔlɔ kan n'o ye ORTM k'a ko kɔni k'a bina bɛɛ lajɛlen da kan ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin constitution ko kura kuma ye min ye charte de la transition ye a taabolo fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ k'a tɛ a kɔnɔna na ko wa ko min y'an ka constitution kɔrɔlen ye n'o ye constitution du 25 février 1992 ye ko wa k'a taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ nin wulikajɔ kofɔ k'a fɔ ko min ye yɛlɛma ye o ka don jamana sariya sunba la ko wa ko n'i y'o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'ale n'a ka jɛkulu n'o ye appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali ye o ko k'u na wulikajɔ kɛ acte fondamental ka u na wuli ka karangada suwa a ɲɛ wa u na wuli ka jɔ kɛ ko ko bɛ se ka nin référendum ko ni k'a don bisi basa la o n'o fɛn lɛ tigɛ joona min ye Mohamed Cherif Kone ye min ye appel du 20 février 2023 ye pour sauver le Mali a kɔni a y'a jira k'a fɔ a n'a nɔfɛmaw olu na wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sariya kɛn bɛ ka taabolo ni yamaruya minnu di u ma o n'a taama nin sira bɛɛ lajɛlen fɛ min ye référendum ye a ko kana se ka kɛ faso Maliba kɔnɔna na wa maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima jamana ka dagaba wuli jɔnni de ka hɛrɛ bɛ a ko kɔnɔna na ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ min ye Demba Konte ye Demba ko ni wuli ka jɔ ma kɛ ko bawo min ye nin kɔrɔfɔ min b'a la ka bɔ nin jɛkulu ɲɛma da la n'o ye coordinateur général de l'appel du 20 février 2023 ye Mohamed Cherif Kone Mohamed Cherif Kone n'i y'a ka taabolo ta k'a lajɛ ale kɔni ko k'an ka da bɛɛ lajɛlen tan ni k'a dafiri a fan si kana ɲɛ transition kɔnɔ a bɛ se ka kala don taamasen na cogo o cogo ni taabolo ni kɛwale a na wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ ka ɲɛsin o ma yalima jamana bɛna to nin na wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ maa yɛrɛ b'i sigi k'i miiri k'a fɔ i na jamana ni k'a dafiri wa i hakili la i bɛ hɛrɛ min sɔrɔ a kɔnɔna na n'a dafiri la o tigɛnkan b'e bolo k'e bɛ n'o hɛrɛ sɔrɔ wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Demba Konte a ka fasiri Bɔn Tarawele kundenkunna hakili la k'ale temara ta fan dɔ ye ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Fatumata Sanogo Fatumata ko Bɔgɔdi Tarawele min ye sibiri tɛmɛnen ye n'o de bɛnna kalo in tile 7 ma Bɔgɔdi ɲɛnajɛ belebele tun bɛ ka kɛ stade 26 mars da la Bɔgɔdi
bɔri min ye ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan min ye dankɔrɔba ye n'o ye Chevalier Blanc Salifu Keita min ye dɔnkilidalaw ka demango Salifu Keita k'a to dɔnkilida kɛnɛ kan bɔri ko Salifu kɔni a kumana Maliko la sɛbɛnnikɛla ko a ko a ye jama ɲagani min kɛ ale ma kuma o kan dɛ a ye message mun latɛmɛ k'a to kɛnɛ in kan k'ale kumana o de kan bɔri o kuma ninnu n'i y'o lajɛ bɔri kuma ninnu man di ye Salifu ko a ko degun mun bɛ Mali kan bɛɛ cɛ tɛ muso tɛ bɔri min kɔni an jugu fɔlɔfɔlɔ ko de ye nansara jɛmanw ye a ko n'i y'a layi tuguni an jugu tuguni bɔri Mali kɔnɔ bi o de ye MINUSMA ye k'ale t'a dogo dɛ a t'a kan ma jigin ni kuma ye a b'a kan kɔrɔta diɲɛ ma k'a mɛn ale Salifu farigasi tɛ cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow lajɛ bi MINUSMA ka si Mali kɔnɔ bɔri o man d'ale ye u k'u ka koso ni kasaw cɛ min ye MINUSMA ye Bɔkari Tarawele k'u nakun ye min ye Mali kɔnɔ Salifu ko dun dɛ o tuma o de ye basigi ye o de ye ka se ka fɔ ka bɛn kɛ malidenw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na nka n'i y'a lajɛ ka Mali bilisa ɲagami o tuma ko MINUSMA maaw ka baara don Salifu Keita ko Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ a ko jugu wɛrɛ bɛ Mali la k'o ye Algérie ye ko Algérie k'ulu ka siyako kɛlɛ k'u tɛ golofinman fɛ an man d'u ye patikolonba jɛ don u b'a k'i n'a fɔ an ka d'u ye k'a sɔrɔ an man d'u ye a ko min ye Bamanciw ye Algérikaw b'u furakɛ u bɛ balo d'u ma n'u ka cɛdenw banana u b'u datugu o tuma ko Algérikaw ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ o tuma ko Algérie kelen de bɛ k'i da don Mali ka basigi ko la wa k'i fiyɛ ko Algérie de bɛ k'o baara kɛ o bɛ ka ɲinɛw ka baara de kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Salifu Keita a ma tila koyi a ko tuguni Algérie tɛmɛnen kɔfɛ a ko Mauritanie o ni Mali fana bɛ sigi ɲɔgɔnya la a ko Mauritanie fana tɛ Mali fɛ a ko n'i y'a lajɛ ko Mauritanie u tigɛ ja ye mɛn ko ye min ye Bamanciw fana dɛmɛni la a ko min kɔni ye Mali jugu Bɔkari Tarawele k'ulu dɔn bɛ MINUSMA nansarabilenw Algérie Mauritanie k'ale t'a bɔ cɛ kun a t'a bɔ muso kun ko Mali jugu filɛ nin ye k'a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma ye toden n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ Bɔkari ko kuma ale de ye ɲamantɔfɛn ye a ko Salifu Keita ye kuma minnu fɔ Bɔkari ko kuma barikamaw don nka ko nka b'a la dɛ nka ye min ye Bɔkari ko maa min ye kuma in bɔ a da kɔnɔ est-ce que o tigi kan ka fɔ ko Salifu tɛ mancini ye maaba don Bɔkari ko dɔnkilidala don Bɔkari ambassadeur don ale de kan ka kɛ misali ɲuman dibaa ye ale de kan ka kɛ kunnafoni ɲuman dibaa ye ale de kan ka maaw kala ka don ɲɔgɔn na o kuma k'a bɛna jamanaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ aga ni cɛ min fana fɔlɔ n'o b'i ka hɛrɛ kɛ i b'o ta o ye tiɲɛ kana siga sɛbɛnnikɛla min ye Fatumata Sanogo ye Fatumata ko le Chevalier Blanc demanko dɔnkilida kɔnɔna la Salifu Keita k'a ye kuma minnu fɔ ko kuma in bɛ sɔn k'a yɛrɛ minɛ don dɔ dɛ ko kuma in bɛ sɔn ka na ni bɛnbaliya ye Mali ni Algérie cɛ dɛ kuma in bɛ sɔn ka na ni bɛnbaliya ye Mali ni Mauritanie cɛ ko n'i y'a lajɛ dancɛ mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ diplomasi sira kɔnɔna la an bɛ ka baara caman boloda nka Salifu ka maabaya kama ni kuma barikama in kama o tuma ko Mali k'i sigi gɛlɛya kura kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa wɛrɛ kan ka nin kuma in fɔ o tuma k'ale yɛrɛ bolo ko bɛnnen don nka Salifu ka nin kuma in bɔ a da kɔnɔ k'a ma bɛn hali dɔɔni a bara sa aw bɛ tigɛ mɛ Salifu ka kumakan ye a kuma o kuma n'a ye kuma na maninfin b'a kɛ koba ye k'a sɔrɔ a bɛ fɛn min fɔ cɛ de don tiɲɛ don dɛ mɛ ni maa ye tiɲɛ fɔ o ne ko munna maliyɛn tɛ tiɲɛ fɛ de tiɲɛ don dɛ nka tiɲɛ bɛɛ fana ti fɔ a bɛ fɔ a filɛ danga min na nin maa tɛ maa musalaka musalaka tɛ yen subahanallahi min tɛ bɛn o tɛ bɛn o ti bɛn nka an ye ɲɔgɔn musalaka o de y'an se nin kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko baarakɛɲɔgɔn caman tɛmɛna Mali ni Mauritanie cɛ Bɔkari hali sisan min kɔni filani teriya ye o ɲuman ɲuman b'a ni ɲɔgɔn cɛ Algérie kɛrɛfɛ tɛ olu ka minisiriw bɔra an ka jamana kɔnɔ a ma mɛn an ka délégation bɔra yan a ma mɛn Bɔkari Tarawele ko nin kuma in u b'u n'u sigi ka tɛntɛn Bɔkari nin kuma in jaabi kɔmasegin bɛna kɛ mun ye jamana ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma in jaabi kɔmasegin bɛna kɛ mun ye Mali ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari ko ni ko bɔra a la an bɛɛ lajɛlen k'an sigi n'o ye dɛ wa ko nin ko k'a lankolon fɛnɛ tɛ wa foyi tɛ bɔ a la kunnafoni filɛ foyi tɛ bɔ a la an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Fatimu Sarama Sanogo ale ka sɛbɛnni don o tuma ye Fatimu y'i ɲɛna wa i m'a daminɛ a bɔlen don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔkari Tarawele i tigɛ don
Waje base o ko to ko misirima ka koko no be na chenchena taga nene de be dabo ni yentega do ni sebembe bo sebembe no ka mako le gido la sana afo Mahmoud do eture ni aka fasiri Mahmoud ko kwanga ta water aid la de ale jekulu mi na ka bara jonjo o sinzi be sanu ya ni bese ya ni jigoma jamana do be se ga ji sanu ma soro ko tu usigoro la chugomna water aid ka wuli ga jo nyeshimbe o ma o hukumu de konnana ibaye ka fo mi wuli ga joye na bola ka ke juma temele me kalot le duru 2023 akiranga duna jigi so mi ngonnana o de hotel azale salamu ye ni ya taka laje ko de boyam ne gunta me ga di anga ministry mi no nyeshimbe dugujugoro ko ni kuranko ni jigoma wa ayara masaka kena soro ayedana da aka secretary general minga o de suzuru dambele ale ko ni ajira ka fo se wale me kena konnana wani ya taka laje water edi kan katumu mi no ke me ka taka ke uka keleke bere na be wele ko strategy ni ya alaje fana fendo femi ngoni strategy 2023 2028 akoni akanga buli ofuranje de konnana mi be na ke sabuye jamana de munu be ni jigo desebula alisa ani marabulo munu be nu ga jintaya o soroli o koni ngeme geleani martaba su bela jilei o koni furabe se ka taka nyeshi ulumo usigoro la chokomina mi ye katumu ye no strategy 2023 2028 ablambe o mina konnana wani ya taka laje mi ye se fo wari o miliyar ta ani wolowla o de bena do water edika ni plan strategique ni dafe wani ya laje kokora o fana bolay mi ye ma million sabaye wa koni ajigi me ka fo olu koni o ma million saba olu bela jile na ke jisanu ma soro baye anga marabulo fana damadola no be talega kulukoro ka joila segu ani samara ni ya laje kokora mi ye suzuru dambele ye aya jira ka fo mi ye gouvernement ye abe wuli ka jola ko abala ka water edi de me dabi anafura dama jamana ngono mi ye aka baro yo be se ka latla bulo ka kokoroma do chugomna wani water edi fana ka wuli ka jo laje o be bara ke ni maworo fana ka haglinaw ye haglina munumbu udema o ka bara bulo dalo ngonnana bawo ni ya ta ka laje cadre stratégique pour la relance économique et du développement durable nango ma ko crédit 2019 2023 o fana ni o ka tabulo laje o fana be munumunu salo ke ni plan stratégique water aid 2023 2028 abe talike o konnana jamana donga ji sonu ma soro kuto usigi yorola gelea be mamunu ndala ani bese yani sonu ya o gelea o be mamunu ndala nimbela jele ngake sugo kanye kan dangene maya akabo sugo kana ka dangene maya bauna bara na waleala bele jele kan misi wasa soro ki to isigi yorola ibeke sabu ye mi ye water aid kala yinu ye o ka se ka nyene bo mali konnana kerengere nyana akeme ka marabulo mununda ni ki sinzi oka ni we sabai mina ya sama ka bo legido konnana Mahmoud Touré aka fasiri bortrawre ali bi be ko mina o maba le matinali tuguni mami yesabani ke atoka ko bamanande nga kalimun tawota bori abata kabako doka ako angata hôpital du Ponge la bori no ye kulu sanfla hôpital du Ponge bori minyi ma kungolo nyamine ndoye bori eko amake sababu yeninga mafla fadi chukudi sabani la ko mami ndo bori atoka ko Dauda Bagayogo Bagari a shebe san bisabani doni la ako ni ye baga yere laje Bagari demseni galabu dumando Bagari ni ya chifa bulibato beta jona galabu ka kene ako baga yere ka bara kun taji fere en supu dala ba ko ya ako baga ko ni somo nana jatemina kala min ko ni kungolo akili washu ye Bagari somo ya jatemina ka fo baga ko ni akili be ka nyami Bagari ya wele sajola kay marabolo kon la o kuma kaka na ku mo bala Bagari mo bala uye baga do berala Bagari ku akili to ala jango basigi be se ka ke kungolo ina to ko mina ka baga de to sigi konna la sajola baga de flane ka koroka yere ka singo fati wa memi finyere ni ye demiseni ma buena baye yoro sigama kada siga soro abe nyamin abe nyina min fe no ngawo ikote mo wote bo akala ma jonade sigai nyina min fe ne be ni barake Allah ya dera ni sigile abe ni majiga bo fo ika kuma nyeche vieux père tonton ali ka koreye abe wele ko mon père abina ko vieux père kada siga bortrawre bamananden ko ako Dauda Bagayogo Bagari kato sigi kono sajola Bagari min koni aka akilian washu nyakili nyagami ye Bagari afla ne ka nyama chinga bla korokela afla ne ka koroke kunchi
sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔkɛ kun cilen somɔgɔw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko in kɛra balangɛɲɛ ye a kɛra sɛbɛ ye u y'a siri k'a kɛ kɔlikɔli i b'a fɔ woropaɲɛ ni k'a ta ka bila mobili sanfɛ ka na n'a ye Bamakɔ sɛbɛnnikɛla ko u nana n'a ye Bamakɔ sabu Bamakɔ fato furakɛyɔrɔ min bɛ yan o ye hôpital du Poncher ye Bakari fato furakɛyɔrɔ dilannen bɛ yen maa minnu bɛ yen ko gɛlɛya bɛ hakili kunda sɛbɛnnikɛla ko yen kɔni kɛn bɛ dɛbɛ ye u taara baga kɔni jigi k'a d'ulu ma min ye baga ye Bakari i b'a ye k'a fɔ juru kɔni fununa ka bɔ a la baga kɔni fura minnu kan ka d'a ma pikiri minnu kan ka k'a la bilasirali ni baroni minnu kan ka k'a fɛ Bakari o bɛ to ka boloda waati ni waati o tuma min kɔni ye baga ye sa don dɔ Bakari kɛrɛnkɛrɛnna mɛkalo tile gale tɛmɛnen Bakari filɛ nin ka munumunu salo kɛ Bakari cɛ dɔ fana bɛ yen o fana hakili ɲaaminen bɛɛ ye o muso b'o kɔrɔ ni k'o ladon min ye muso bɛ ka dumuni di furukɛ tuma min na min kɔni ye den fitinin dɔ b'u bolo dɛ o den kɔni dan bɛ couloir dɔ kɔnɔ baga de filɛ nin ka bɔ mɔgɔw ɲinɛ mɔ ni ka taa den ta couloir kɔnɔ ka taa n'a ye so kɔfɛ Bakari ja sagafamuru b'a kɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko min ye nin den fitinin ye ka taa da ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ i b'a fɔ ko sagajigi ye ni ka sin k'a kun tigɛ ka bɔ a kan na ten kibaru hakili ɲami man ɲi sɛbɛnnikɛla ko Bakari min kɔni ye baga ye n'o ye Dawuda Bagayogo ye a filɛ nin ka nin den fitinin fa ka su kɛ fila ye Bakari a y'o fa tuma min na nka a y'o filɛ kojugu ye dɛ a ye coyi kɛ yɔrɔ min na o de ye ka jigin kulu fɛ jardin zoologique fɛ ni ka sin ka taxi dɔ ye ka don o kɔnɔ Bakari ka sin ka fɔ taxitigi ye n bɛ taa Banankɔrɔni ye a kɔrɔmuso fɛ yen taxitigi fana y'a sama ni ka taa n'a ye a selen waati min na o b'a sɔrɔ kɔrɔmuso ye kibaruya mɛn ka ban sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔmuso kɔni fana ye ji d'a ma a ka taa ko Bakari o yɔrɔ bɛɛ la kɔrɔmuso sinna ka senu polisiw k'ulu ladɔnniya o tuma min kɔni maa min ye faali kɛ Point G sisan n'a bɛ réseau k'a tigi bɛ yan min ye polisiw ye min kɔni ye falajɛ polisi ye n'o ye 10e kɔrɔ ye Bakari u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka na baga minɛ k'a fɔsɔn Bakari min kɔni ye tile damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ ni ka taa di kulubakaw ma sɛbɛnnikɛla k'olu de tun ye enquête dayɛlɛ a ko baga minɛlen Bakari u y'a ɲininka dɔwɛrɛ t'a da kɔnɔ yɛlɛ misɛn k'a fɔ k'a bɛ ka nimisa ka kɛwale jugu la o kuma t'a da sɛbɛnnikɛla ko baga kɔni hakili taara Bakari maanifin bɛ taa muru kɛ k'i maanifin ɲɔgɔn fa i b'a fɔ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko min ye baga ye a bɛ bolola nin waatiw la nka ɲininkali de bɛ kɛ fatɔ hakili ɲaaminen ye Bakari k'i ta kɛ maa fa ye hakili bɛ ɲaami waati min na maa fa de tun b'a kunkolo la wa a kun sogo k'a ye maa fa de ye wa n'i ye adamaden ni bɔ ko kelen kɛ sitanɛ de bɛ don i la e kɔni i b'a waleya sa ka taa fatɔ 100 bɛ yen hali olu tɛ kala kɛ ka maa wagasi jango k'u ɲɛsin maa fa ma ko de a ma daminɛ ni maa fa y'a kunkolo la dɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko n'o ye bamananden a ko maa b'o de ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ baga dalaminɛkan tun ye maa fa ye o tuma ni kunkolo ɲaamina k'o kuma in to a da n'a de bɛ k'o kɛwale boloda nin waatiw la a ko min kɔni y'a somɔgɔw ye olu dabali banna e ko baga hinɛ n'a magari bolo la bilen sabu maa kelen maa fila o tuma ko ni baga ka ko ma lajɛ baga laban bɛna kɛ maa fala jugu yɛrɛ ye a filɛ ka min den fa n'a sɔrɔ den wɛrɛ t'o bolo dun musow de ka denko ka gɛlɛn a bɛ kɛ cogo di a ma kɛ gɛlɛya ye a kɛra gɛlɛya ye ɲininkali de bɛ kɛ Bakari ko min ye maa kunkolo ɲaaminɛw ye maa minnu ye baga ɲɔgɔnna ye n'u bɛ maanifin bagabaga ni muru ni marifa ye o tuma k'a ka wuli k'u kofɔ joona dɛ a kana kɛ baga ta ɲɔgɔnna ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ le matinali kɔnɔ bamananden ale ka sɛbɛnni don Jabate le matinali ka fara fasirijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kaluma Info maa min ka fɔ Kaluma Info nin ye u ka fara ɲɔgɔn kan ni k'a sɛbɛn n'o ye rédaction ye nin kɔni a kuma bɛ fɛn min kan o de ye caisse malienne de sécurité sociale ye wa ko sɔɔni e ko a tɛ mɛn koyi min ye caisse malienne de sécurité sociale n'an k'a ma ko CMSS u bɛ wuli ka jɔ la wuli ka jɔ in tɛ kɛ ka da kun wɛrɛ kan min ye u ka assuréw ye maa minnu bɛ yen n'u ye caisse tɔnden ye olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw kɛcogo bolodacogo la caisse kɔnɔna na cogo min na wa min ye n'i y'a ta k'a lajɛ fana minnu bɛ yen n'u ka pension n'u o kɔni ni a tɛ tɛmɛ 10,000 kan CFA wari la olu i k'a sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la n'o bɛ l'autonomisation des caisses ani digitalisation des paiements o kɔni a bɛ o de ko banna wa n'i y'a lajɛ min ye caisse malienne de sécurité sociale a ɲɛmaaba n'o ye Isaka Kone ye kɔni tile damadɔ baara kalanda la ni ka ɲɛsin caisse baarakɛlaw ma wa baara senfɛ i b'a ye k'a fɔ kalan min n'a tala ka ɲɛsin u ma kalan in kɔni a bɛ sinsin fɛn min kɛ i n'a fɔ n da tula la cogo min na min ye caisse ye subahana mansi kunnafoni dili laban siraw olu kɔni o ka kɛ u ka kɛlɛkɛbere
ye u k'o sinsin o kan kɛsi ninnu bɛɛ lajɛlen ka kalanso ɲɔgɔn na maaninfinw minnu bɛ kunnafoniw na n'o bɛ asir'o kan n'o y'o ka kɛsi yɛrɛ tɔndenw ye o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ka don bɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ kalanbulon in kɔnɔna na tile damadɔ kalan min dala ka ɲɛsin kɛsi baarakɛlaw ma maa minnu bɛ n'u bɛ n'u ka pension ta i kɛra civililaka ye sa walima i kɛra sɔrɔdasilaka ye n'i bɛ n'i ka pension ta n'a sɔrɔla pension kɔni tɛ tɛmɛ 50,000 kan o kɔni a b'i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la a bɛ kalankalanw kɛ ten gafe o bɛ sin ka kalankalanw k'i ka kɔnɔ ten e bɛ i ka nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma nafolo mugu minɛ i tɛgɛ la ka yaala n'a ye bawo nafoloko in kɛ bɛ fɛn dɔ ye sisan nafolo tɛ bolo la n'i tora ka tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔ maaw ɲɛ ka to ka d'a ka siɲɛ 1 siɲɛ 2 a kana taa kɛ ko wɛrɛ ye bawo maaninfinw ka maafa ka teli ka taa sɔrɔla nafolo o tɛ a kun bɔ n'i ye ko in ta ka lajɛ waasa asiriw bɛɛ lajɛlen ni kun bɛ se ka lakana o de kɔni nana ni digitalisation de paiement ye o fana bɔlen koyi kunnafoni wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sɛbɛn ye halisa baarakɛla minnu bɛ kɛsi kɔnɔna na n'o ye caisse malien de sécurité sociale ye ka taa se maa minnu bɛ u sɛgɛrɛ u ka fɛ taabolow la u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ni kalanbulon kɔni ta la ni ka ɲɛsin kɛsi baarakɛlaw ma Isaka Kɔnɛ ale min ye directeur général ye a y'a jira k'a fɔ waati ni don natɔ kɔnɔna na a tɛmɛ koyi min ye kɛsi ye baara wɛrɛw n'o ye baara bolofara kura wɛrɛw ye u bolo d'an bɛ a fɛ ka ɲɛsin nin baarakɛla kelen ninnu ma waasa doni a dugujɛ Mali faaba kɔnɔna na fo ka taa se an ka kɛsi bolofara bɛ marabolo minnu kɔnɔna na n'o ye caisse malien de sécurité sociale ye fɛn fɛn bɛ yen n'olu kɔni b'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka kɛsi baarakɛlaw sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn cogoya min na y'a sama ka bɔ Kalum info kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri bon Tarawele o tuma min ye baara mana to ka caya an bɛ to k'an kun ja wari ni jigala n'o ye an ka kɛnkeliba o kalama ye bi ta kɛnkeliba ye k'an kun ja n'o ye kɔni sumalo banna pewu Jeka pip kaka fere nga mare ni pasa duma ye alusam fɛ abarata alusam dongili dala batu batuli jɛka fɔ ka mare jɛka fɔ ka donso ɲɛnajɛ duman ba in min bɛna kɛ arabadon mɛ kalo tile 24 e ye usazi ye e bɛna ye kɛnɛ kan ne do f'i ye ko ne ye usasi ye ayi dɛ usasi kɛlɛman de bɛ yan kana kuma kɛ fila ye filanan o ye usasi ncini ye n tɛ usasi ye dɛ kalan kɛ usasi ye n ye kalanden ye n'o tɛ usasi bɔ de n'o la ne kan ka ye donso kɛnɛ kan donso ɲɛnajɛ in don n bɛna n bila golo la n'o tɛ anw kɔni anw b'a fan bɛɛ fɛ bɔri n bɛ layidu ta ye daje kama i bɛ daje kama i b'a jeni ka ɲimi ayiwa i ma kumaba fɔ daminɛ wa Amadi i ɲɛ b'a la a ka misali ninnu kɔni dumuni ko misali exemple kɔni tɛ ta foyi kan dugukolo sanfɛ dumuni bɔri ni sɛdugu jɔlen ye donso ye ko kuma fɔla jɔnni ye sogoko kuma f'i ɲɛna donso taabolo ye min ye o de ye sogo fa ye n'a fɔra ko donso ka ban i bɛ to wula de kɔnɔ ka sogo fa ka na n'a ye i kana taa bɛnbɛn dilan ni dibitigi dɔ ye ka bakɔrɔ ni woro dɔ ta ka na di a cɛ o fana tɛ ban ko la ni ne y'o kɛ o ma daminɛ ne la dɛ maa caman y'o kɛ ka tɛmɛ bon Tarawele maa nakun ka fisa ni yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛ la an k'an tigɛ kari ka don n balan kɔnɔ Bɔjɔte ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon o don Nouvelle Horizon Umu Sakɔ baraminɛ kalanden don nin y'a ka fasiri ye Umu ko tɛgɛrɛ k'o kan ka minɛ ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye douaniers ye douaniers minnu n'olu bɛ wuli ka jɔ la Kati mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Katibugu n'i y'a ta k'a lajɛ Kulukoro mara kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ an ka dancɛ minnu bɛ yen b'a fɛ o kɔni o b'a la ka larawe suko a fɔ tile fara su kan min ye finitigi ninnu ye o kɔni u tɛ sunna bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ɲɛnaminifɛn ye o kɔni o bɛ don anw ka jamana de kɔnɔna na maa t'a don cogo dɔn a kɛn bɛ i b'a fɔ ko Kɔmɔko n'i ma don a la i t'a ko faamu wa min ye wulikajɔ ye n'i y'a lajɛ min ye direction du renseignement et de la lutte contre la fraude ye min kɔni bɛ kunnafoni sanuma ɲini ani min ye ɲɛnaminifɛn ninnu ye sisima ni muguma o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o kana don anw ka jamana kɔnɔ bawo ɲɛnaminifɛn mana caya dugu o dugu kɔnɔna na o denmisɛnninkaw ka siniɲɛsigi o bɛ don galama na bawo n'i y'a lajɛ sibiri tɛmɛlen mɛ kalo tile 6 san 2023 tɛgɛ tala ka da ɲɛnaminifɛn min kan n'o ye drogue ye o de ye kilogramme 200 bɔ ɲɔgɔnko ye o kilogramme 200 o bɛ fara min fana kan o de ye ntɛnɛndon n'o bɛnna avril kalo dɔ tile 17 ma san 2023 min ye cannabis ye n'an k'a ma ko juin a bɛ faamu cogo min na o kilogramme 227 o fana bɔlen koyi n'i y'a
y'a lajɛ kokura min ye o n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw tɛgɛ bɛ da nin bɛɛ lajɛlen ka sanga n'a ka waati tuma ni tuma min ye anw ka nin dancɛ ninnu sɛgɛsɛgɛli kɛbaaw olu ka wulikajɔ o kɔnɔna ye wa n'i y'a lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Umu Sakɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ anw ka jamana e ko a tɛ ɲini ka kɛ batɛmɛsira ye ɲɛnaminifɛnw ka doli n'u ka bɔli la wa hali n'a sɔrɔla finitigilakaw bɛ wulikajɔ la ko dɔ kan ka fara wulikajɔ kan dɔ kan ka fara timinandiya kan bawo ɲɛnaminifɛn denmisɛnninkaw u caman bɛ yen u bɛ don a la dɔw yɛrɛ kɛn b'a feere bagangana ye wa n'u b'a feere u b'a dɔn min kɛ finitigilakaw bɔn bɛ u kɔrɔ ma e ko a feereli sira dɔw bɛ yen n'an ko a ma ko nanzarakan na ko code de langage kɔdi walima kɛcogoyaw minnu kɔni bɛ kɛ sabu ye minnu b'a san k'a min minnu b'a ta da fɛ minnu b'a a foro nun na ani minnu yɛrɛ bɛ a ta cogoya wɛrɛw la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ka taabolo n'i y'a lajɛ min y'a feerebaga ye o ni sanbaga olu kɔni bɛɛ bɛ taabolo dɔ kan min kɔni a bɛ ka feere n fɛ yan ni sanbaga ye o taabolo ninnu ye a b'a dɔn nin yɔrɔ in na n ka fɛn in bɛ nin yɔrɔ in bawo o dɔ bɛ tali kɛ mun na anw ka kuranfili belebele minnu n'olu bɛ tɛmɛ an ka sodaw la n'an b'a kuranfiliw sama ka don k'an kuranko makow ɲɛnabɔ i b'a ye cɛncɛn de bɛ kɛ ji bidɔnnin na walima boisson bidɔnnin na k'o siri ka juru k'a la dɔrɔn k'a siri kuranfili la n'i y'o ye kare min kɔnɔ o kɔrɔ ye min fɛn bɛ feere yen ka cɛncɛn don bidɔnnin na ka juru k'a la k'a siri kuranfili o ka jan cogo di kin si tɛ commune si tɛ ni commune denw t'a dɔn k'a fɔ ko nin ye Kɔlɔnbi ye nin ye minfɛn feere yɔrɔ ye nin ye ɲɛnaminifɛn feere yɔrɔ ye bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn ayiwa min ye Fadiri Kɛba a ma pan o yɔrɔ kan koyi a ko Bamakɔ kin tɛ yen nin ɲɛnaminifɛn ninnu tɛ feere yɔrɔ min na hali n'a sɔrɔla a ma yɔrɔ min fɔ wa n'i y'a lajɛ i ye cogoya min fɔ sisan dɛ Kɔlɔnbi walima Jamaïque o kɔni o cogoya dan bɛ yɔrɔ caman na wa n'i y'a lajɛ faaba in kɔnɔna na e ko ɲɛnaminifɛn kabi i b'a ta ni maaw t'a kalama fo ka n'a kɛ bɔ bɛ kɛ i kalama fo ka a kɛ halisa a bɛna taama i hakili kan fo ka taa fatoya yɛrɛ ta ka i sɛgɛrɛ o kɔni taabolo bɛ kɛ sabu ye e bɛ bɔnɛ i yɛrɛ la i ba ni fa n'o ye somɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔnɛ i la bawo ni hakili kɔni tiɲɛna ka ban maninfin n'a hakili tɛ yen a bɛ se ka mun kɛ jigi tɛ se ka d'a kan min ye denbaya ye olu kɔni b'a kɛ bolokɔfɛ fɛn ye o b'a jira k'a fɔ ɲɛnaminifɛn kisɛman fara muguman kan sisiman fara a taabolo wɛrɛw kan hali a jimanw bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a to yen n'an b'a fɔ ɲɔgɔn ye an k'a fɔ ɲɛnaminifɛn a man ɲi wa min ye an ka cɛkɛda min fana bɛ yen n'o ye office central de spécial ye n'o ye OCS ye olu fana bɛ wuli ka jɔ la o bɛ wuli ka jɔ la wa hali kɔsa in na anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u ye taabolo ni sariya bolo min ta k'a jira k'a fɔ fɛn dɔ kɔni kun don bɛ sanga na i tɛ tɛmɛ gɛrɛnda foyi la n'i ma bara ni sigilen y'u kɔrɔ jurujanw b'a la u b'a sama ka bila i tɛ pugayi n'o ye sisa ye a kɔni min ye février kalo tile 15 ye san 2023 min ye sɛbɛn ye ani sariya bolo dɔw ta la ko jamana ɲɛmɔgɔw ko u tɛ fɛ k'a ye ɲɛna tugun wa k'a fɔ min yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw n'o ye sisa dɔrɔnw ye k'o sigi fana u tɛ fɛ k'a yɔrɔ si ye u ɲɛna a ka datugu yɛlɛma kura min kɛra publiquement maaw tun bɛ t'u sigi k'a min cogo min na o dabilala sisan a bɛ bɛɛ ka bonju la o bɛ dabila wa o de y'a to waati dɔw la i bɛ tɛmɛ bɔlɔn dɔ la i bɛ suma in ta sa nka i t'a fɔ Bakari diɲɛ yɛrɛ de tiɲɛna adamadenw tiɲɛna kojugu nin fɛn diyara maaw ye kojugu a ma ɲi tiɲɛnikɛ fɛn diyara maaw ye kojugu kojuguba a ma ɲi dɛ n'i nɔrɔ a la a b'i hakili cɛ wa n'i nɔrɔ a la a b'i bɔ maaya la a ma ɲi a filɛ dɛ n'i ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Umu Sakɔ baraminɛkalanden don an y'a ale ka fasiri don Kayima ND Bakari sɛbɛnnikɛla ayiwa o ye a sɔrɔ min ye réseau dɔ kan Bakari nin kɔni bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen kan an ka furuso kɔnɔna sɛbɛnnikɛla ko sababu jumɛn ni sababu jumɛnw de kɛn bɛ ka furusa caya a ko Bakari furu bɛ siri ntɛnɛn kari don Bakari min ye tarata araba alamisa yanni jɔkun bɛ kun cɛ furu bɛ sa a ko mun de bɛ yen Bakari min ye furu ye a dabɔra kabila jɔ de kama a dabɔra jigiya de kama a dabɔra sisɔrɔ de kama Bakari n'i y'a lajɛ furu tɛ kɛ kunfɛ furuɲɔgɔnmaw bɛ ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn kabila kelen ka wuli kabila wɛrɛ nɔfɛ Bakari min ye kabila fila bɛna kolon san Bakari min ye badenya sinjiya hɛrɛ ni hɛrɛ tana Bakari bɛɛ lajɛlen de bɛna jɛni k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ kuntanko ye
sɛbɛnnikɛla ko bakari ko bi anw bɛ ka furu buruja anw tɛ ka furu kɛ ko ɲɛnama ye ala de ko k'an ka furu bakari an tɛ ka furu kɛ sɛbɛ ko ye an bɛ ka furu lafu sɛbɛnnikɛla ko a ko ni furusa banbali min bɛ sen na bakari olu ye kalimu ta ni ka an bilasira ni ka dɔɔni fɔ an ye bi n'o tɛ furusa in bakari ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a kunfɔlɔw lajɛ bakari o de ye min ye cɛ ni muso cɛ bakari min kɔni ye dannabaliya ye a ko ni cɛ dan tɛ muso la muso dalen tɛ cɛ la yira yiranaw ni sigasiganaw de bɛna bɛn ni ɲɔgɔn cɛ a ko danna tɛ diɲɛnatigɛ ko la bakari o tɛ taa yɔrɔ jan bakari n'i y'o dannabaliya lajɛ bisigiw de bɛna kuma bɛɛ ka cɛ to ka muso bisigi muso bɛ ka cɛ bisigi ɲuman de bɛ y'o ko kɔnɔ wa bakari maaw de bɛ ka fɛnjugu miiri kunkolo kɔnɔ ni ɲɔgɔn ye i bɛ taa yan fɛ i bɛ nin kɛ n'i ye nin na nye ni neme kunga bakari ka sɔrɔ i m'a ye dɛ bisigi ni hakilina ko don sɛbɛnnikɛla ko bakari o ye furusa kunfɔlɔ dɔ ye a ko n'i y'a lajɛ tuguni furusa kun wɛrɛ bɛ yen bakari o de ye ɲɛngoya yɛrɛ ye cɛ ni muso cɛ a ko cɛ dɔw bɛ yen muso yɛrɛ de kɔni ɲɛngoya b'olu la walima muso dɔw bɛ yen cɛ yɛrɛ de kɔni ɲɛngoya bɛ olu la bakari ko fana caman yera k'o dɔn a ko n'i ye ko fana taabolo lajɛ o ye bonyabaliya ye cɛ tɛ muso bonya muso tɛ cɛ bonya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye belle famille ye n'o ye buranakaw ye bakari b'a ye k'a fɔ cɛ ka ɲi ka muso somɔgɔw k'a somɔgɔw ye muso fa n'a ba ka fa n'a ba ye min y'a balimaw ye k'a kɛ jigisɛmɛyɔrɔ ye bakari maa man ɲi ka maa buruja muso fana ka ɲi k'o kelen kɛ nka n'i ye ko taabolo lajɛ bakari cɛ caman ni muso caman ko i kelen ni kelen n mago t'i fa la n mago t'i ba la jango i kɔrɔ logements sociaux ACI o furu bɛ mɛn si la wa sɛbɛnnikɛla ko bakari n'i y'a lajɛ hali bi min ye cɛ ni muso ye u ka jɛ k'u ka nafolo fara ɲɔgɔn kan bakari ni nafolo jidira ka se niveau dɔ la bakari min kɔni ye burujali bɛ na tuguni a ko min kɔni ye dannabaliya ye ka na bila min kɔni ye keleya ye o bɛ ni jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛ na siga cɛ la cɛ bɛ siga muso la min ye aw fila jɛ nafolo cɛ kɔni mana baro kɛ ni maa ye bakari ko ŋaniyaw de bɛ se ka na bolo da o tuma n'an ka wulikajɔ kɛ joona joona n'o tɛ an fila ka nafolo nin bɛ fɛ ka ko dɔ bolo da dɛ k'a fɔ k'a bɛ muso wɛrɛ furu ka don so kɔnɔ an jɛ nafolo la n'a y'a kɛ n b'a ɲin ci o de ye kabi a yɔrɔ la ɲininkali bɛ kɛ communauté de bien wa ou bien séparation de bien a fɔ kabi a to a ko séparation de bien a siranɲɛ yɔrɔnin tɛ nin ye a siranɲɛ yɔrɔnin filɛ bakari tarawele o tuma n'i y'o ko lajɛ bakari ko jumɛn wɛrɛ bɛ yen bakari o de ye telefɔni ko ye bakari muso caman bɛ yen o cɛ kɔni kɛ bɛ telefɔni ye bakari n'i y'o lajɛ bi musow kɔni mana forfait k'u kun whatsapp tiktok min ye facebook ye bakari heure kelen heure fila bakari min ye cɛ b'a wele nin ko in ɲɛnabɔ cɛ b'a wele i nakun de ye telefɔni ko ye wa cɛ b'a wele o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ i cɛ ye telefɔni ye i n'i ka telefɔni ka taa sa o tuma i ka bɔ ne ka so kɔnɔna la ko kɛlɛ mun bɛ kɛ su fɛ ko kɛlɛ mun bɛ kɛ tile fɛ dan de t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuntan ko minnu bɛ jamana in kɔnɔ bi bakari ko furusa banbali minnu b'an kan u nacogo filɛ nin ye dɛ a ko musow tɛ furu danbe dɔn cɛw tɛ furu danbe dɔn janko diɲɛ laban tile in na maa caman de kɔni bɛ don furu la bakari i ka sojuru mun bɛnna muso a filɛ nin ye o tuma min mana jaabi t'o bolo da cɛw t'i ye ɲɛ na musow t'i ye ɲɛ na bɛɛ b'i kunfɛ sɛbɛnnikɛla ko bakari ko cɛw ka sabali musow ka sabali bakari ko furu kɔni ye di nɔnɔ ani min ye jalaji ye a ko ja bɛ goya bɛ bakari ni min waati sera a bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ni min nana kelen bɛ kangara kelen kan bakari kelen sen t'o la a ko furu ma dabɔ kama dɛ a ko an bɛ don min na ko bi n'an dun ma kɛ sabaliba ye cɛw ka sabali musow ka sabali min ye fa ni ba ka taa bila bɔrɔnɔw la bɛɛ ka kuma furu ɲɔgɔnmaw fɛ an ka denw mara éducation de tiɲɛna a bɛɛ jubaju y'o de ye ayiwa a ko tɛ a filɛ nin ye dɛ an bɛ taa min wa bi ka di cɛkɔrɔba dɔ ko bi ka di dɛ ko don dɔ bɛ na ko furu kɔni furu tɔgɔ de bɛ fɔ ko furu tɛ yen bilen ayiwa ala ka n'o k'an ɲɛ concubinage ala ka n'o k'an ɲɛ a bɛ ɲɔgɔn ye n'aw nege bɔra ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn bila subahanallahi o ma ɲi kunnafoni filɛ an ye min bɔ Kayima dɛnɛ kɔnɔ u ye min sɔrɔ ka bɔ nɛti kan bi tarata kɔnɔna na Kayima dɛnɛ ka fara fasɛrɛjɛkulu kan Gwajaba tan b'u bɛɛ lajɛlen fo hakili la sɛbɛnfura min n'an kun y'o sugandi n'o bɔra ɲɛmaayaso yɔrɔ o minɛn sanni na yan y'o minɛn sanni ne bakari minɛn dun ma sanni an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an bɛ waleɲuman dɔ foli barikada kɛ bɛɛ lajɛlen ye bakari k'a jira k'a fɔ n'i y'a mɛn ko arajo lamɛnbaaw don nka bakari min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen waati ani waati o bɛ to ka ko ja an bɛ dankɔrɔba in fo kan 1 na n'o ye chef d'escadron la